Buakari Sidiki Buakari Fin tiɲɛtigi tɔma Buakari k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan min ye kunnafoni kɛnɛ ye Buakari Sidiki k'a dɔn ni nin dada in gosira Bamakɔ n'a lamini a n'a Bolomadadugu Mali yɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen la ani Mali kɔkan Buakari Sidiki k'a dɔn kunnafoni ɲuman sɔrɔli radio so kelen min ye radio jɛkafɔ a n'a jɛɲɛw ani minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni jɛnsɛn k'a daminɛ Bamakɔ ka taa gosi Kayi ka bɔ Kayi ka taa Gundam fo Kidal Buakari Sidiki kɛ yɛrɛ ye radio so minnu faralen b'an kan kunnafoni ka se ka jɛnsɛn Buakari Sidiki a ka nɔgɔ kojugu i mana k'i ka bureau kɔnɔ i ka foro kɔnɔ i ka kurun kɔnɔ Buakari Sidiki i ka don i ka boutique kɔnɔ i ka atelier kɔnɔ kunnafoni ɲuman sɔrɔli radio jɛkafɔ fɛ o ka teli ni maa min bɛ Murujan Buakari Sidiki k'a dɔn ayiwa Ɲamana radio so Alu Tarawele y'a ɲɛmaa ye ni maa min mana kɛ san Buakari Sidiki i k'a dɔn Dankɔrɔba bɛ radio Santuru maa min mana kɛ ŋ'i ɲininka Kayikaw fɛ yen i k'a dɔn Kule FM ale b'a dasi maa min mana kɛ Kulukɔrɔ n'a lamini na radio Manca FM Buakari Sidiki k'a dɔn ale b'a walankata bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ min ye yɔrɔ wɛrɛw y'an da ma se min ma u k'a dɔn u ka bonya b'an kɔrɔ sɔgɔmada in na min ye Mamutu Surunin ye Mamutu Kamara cɛnin Surunin a bara ta a ka sɔrɔ a ka baara ka jan a bɛ min dɔ suwa kɔlɛ la a filan t'a dɔn nɛgɛw kɔni o y'a ta ye ale b'a an gɛrɛdigɛ la e ni ne fila tɛŋuni bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛlaw u y'u sɛbɛn kɔrɔsɔn suko ni dugusɛ cɛ kunnafoni caman k'a sarada Buakari Sidiki Mamutu ka yamaruya kɔnɔ an b'a dakolo walu a bɛ kɛ di naamu ko ni foroba misi n'o ye foroba ɲɔ ɲimi foroba kuma de b'a ban siga t'o la cogo bɛ di dɔnkili Buakari Sidiki dɔnkili duman fɔli maa kelen ye a bɛ tulo nɔgɔ bɔ i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka dusu don maa caman kɔnɔ siga t'o la dɔnkilidala ka nin dɔnkili nin dalen bɛ k'a fɔ maa kelen de ye Tijani Hami min bɛ Gabon Libreville n'a fa ye Hami Ɲanyi dɔnkilidala in ye nin da kelen pewu de la a diya n'a muɲumanya an bɛ dɔ sɔrɔ a la ale de sababu la ayiwa bala cogo bɛ di Buakari Sidiki n bɛ bolo bugɔ ka don ni kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Fasirike b'a a tɔgɔ de ko Umaru Bari ko a ko kunun ko min ye ɲankata ye i k'a dɔn nin ko in jɛjuguyara kosɛbɛ Siraba ka kasara Segu sira la Buakari Sidiki maa 40 ani maa 1 sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i k'a dɔn o de fatura a bɔ yɔrɔnin kelen maa 33 olu sɛbɛnkɔrɔ joginna ni k'u doni garagara la ni ka Segu labutan ni sɛgɛrɛ Buakari Sidiki a ko i k'a dɔn nin accident juguba in nin kɛra Zanbugu ni Segu yɛrɛ man jan kosɛbɛ i k'a dɔn siraba kelen min bɛ bɔ Bamakɔ ni ka taa fɔ Moti u k'o sira de ma RN6 Buakari Sidiki a ko i k'a dɔn yɔrɔnin kelen maanifin k'a ni kɛnɛ karaba 40 ani kelen yɔrɔnin kelen Buakari Sidiki k'a dɔn nin ko in gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko nin ko in yɛrɛ kɛra cogo di a ko anw ka jamana yɛrɛ bi cogo min bi Buakari Sidiki k'a dɔn nin accident a bɛ maanifin kamana quoi ko yɛrɛ kɛcogo de bɛ hadamaden kɔni dusu ma kasi fo k'a fɔ k'a to ten kare dɔ bɛ yen u k'a ma ko ɛri ɲɔnɔ Zanbugu furanjɛ in na Buakari Sidiki k'a dɔn gada kana bali camion dɔ de fana na nin camion ditɔni i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye dɔlaw ye olu caman de fana tun bɛ camion kɔnɔ Buakari Sidiki i k'a dɔn ani balo ani minɛn caman i k'a dɔn olu bara k'u kun da Segu kan Buakari Sidiki i k'a dɔn Zanbugu furanjɛ in na nin mobili 2 de nana ɲɔgɔn tu giw Buakari Sidiki i k'a dɔn kari kɔni fo k'a kɛ fara 2 ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyara dɔw y'a jira k'a fɔ min ye camion in ye a pine de cira kari bɛ s'a ma tuma min o pine de cira Buakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten gɛlɛyɔrɔ ye min ye ka adamaden ni kɛnɛ karaba maa 40 ani kelen yɔrɔnin kelen Buakari Sidiki k'a gɛlɛyara sabula kari in nana don n ye ɲininka camion in na Buakari Sidiki fo ka kari k'a fara 2 ye dɔw kɔni olu nɔɔnina dɔw pana ka bɔ Buakari Sidiki k'a dɔn a ko cɛjugura fo k'a fɔ k'a to ten min yɛrɛ b'a jira i la k'a fɔ accident in kɔni a kɛra dantɛmɛ ye mobili bolibaa 2 bɛɛ chauffeur 2 bɛɛ lajɛlen sara a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Buakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko in kɔni kɛ protection civile i k'a dɔn olu y'u kunda yɔrɔ kan Buakari Sidiki i k'a dɔn polisiw fana y'u kunda yɔrɔ kan min ye hôpital Ɲamankɔrɔ fɔnba ye Segu i k'a dɔn banabaatɔ ninnu dara ka ye sɛgɛrɛ min ye Segu gouverneur ye kuma mɛn Alassane
Touré o fana ye awa jamakulu daka kanu ɲɛ da accident kɛyɔrɔ la Bougazelli i k'a dɔn kuma min olu bɛ taa ka segin la min ye foroba cakɛdaw ye ani politikimaa minnu ninnu bɛɛ lajɛlen u sogo donni kana kɛnɛ kan kuma in bɛ Bamakɔ Bougazelli i k'a dɔn Madame Dembélé Madina Sissoko ale de ye ministre ye min bi siraba kunna o fana y'a sogo donni o yɔrɔ bɛɛ ni ka yen sɛgɛrɛ ministre min bi lakana kunna ministre de la sécurité protection civile o fana sera kɛnɛ kan Bougazelli sigi kelen bɛ ka faama wɛrɛ kɔnɔ minnu kɔni bɛɛ lajɛlen y'a kanu u kan'u ɲɛ da kɛnɛ kan o ministre min kɔni bɛ siraba kunna Madame Dembélé a selen a kabana ganna a kabakora a ko nin bɛ maa kabana gan a bɛ maa kabakoya nka fɛn o fɛn n'a y'i sɔrɔ i b'a da latigɛ kunna foli ani tɔnni ka ɲɛsin ayiwa banbaatɔw ma maa minnu kɔni banana n'u sɛbɛkɔrɔ joginna ka dugawu ta k'olu sɛgɛrɛ kɛnɛya bunako kan Bougazelli nka min ye kamana gan ye a y'o fɔ a ko nin ɲɔgɔn na siraban ka kasara Bougazelli k'a dɔn fɛn damadɔ b'a kɛ n'o tɛ Segu sira in kɔni maa tɛ k'a fɔ ko sira cɛ ka jugu walima sira in ɲɛnen don maa tɛ k'o fɔ a bɛ dan min kɔni kan Bougazelli o de ye siraba yɛrɛ sariya minnu wele don o batobaliya o bɛ maa caman bila a siraba ka kasara la mobiliw kɛcogo ani pinɛw kɛcogo Bougazelli nin bɛna kɛ sababu ye jate ka minɛ bolifɛn bɛɛ n'a bɛ hadamaden caman de donni i k'a dɔn olu sɛgɛsɛgɛli ani lajɛli Bougazelli yanni u ka boli ministre kɔni y'a jira k'a fɔ hinɛ tɛ kɛ bilen koyi min ye wuli ka jɔ sabula Segu sira in a siraba ka kasara Bougazelli a fɛn o fɛn n'a kɛra i tɛ se k'a fɔ ko siraba nɔdo mobili bolikojugu walima fiɲɛ minnu bɛ mobiliw la olu de bɛ kɛ sababu ye ka na ni siraba ka kasara in caman ye i k'a dɔn hali n'a sɔrɔ o man di tulo la u ka fɔ ministre kɔni a y'a jira k'a fɔ wuli ka jɔw o sɛgɛsɛgɛli caman de bɛna kɛ k'a dɔn ni mobili fila in jalaki ni fiɲɛ minnu kun b'u la u ka se ka dɔn Bougazelli n'o dɔnna i k'a dɔn awa ko caman b'a la awa kisibi ko ma a bara ta karamɔgɔ dɔ tun nin tɛ tɛgɛnkɔni sintɔla ye fɛn na visite technique bɛ kɛ yɔrɔ min na olu minnu bɛ yen u bɛ taa dɔrɔn ka pinɛ ninnu falen dɔrɔn ka visite technique kɛ ka segin ka bɔ ka na pinɛtigi ka pinɛ d'a ma ka pinɛ kɔrɔlen don ka taa n'u yɛrɛ o caman de bɛ yen Bougazelli ministre kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko min kɔni filɛ nin ye nin kɛra dusumakasi min ye jamana ma i k'a dɔn a fiɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛɲini nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun kɛra indépendant mɔgɔ b'u fo ne ye indépendant bila ne bɛ info matin ta sɔgɔmada la kunnafoni olu fana ye u sɔnni sigi nin siraba ka kasara in kan min kɛla sabu ye maa 43 ni ka olu kɔni bɔnɛ u nin na maa 33 olu banana wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min ye denmisɛnninlakaw ye ka taa se an balakaw ma olu de hakɛ ka cɛ a la kosɛbɛ o y'a jira fana k'a fɔ min ye ala ka hinɛ anw yɛrɛ dɔɔnin dɔ la Aïssata Diarra n'ale tun ye journal l'action directrice de publication ye o tun bɛ jama na bawo ko in kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ somɔgɔw kɛlen ka kɔrɔfɔ mɛn o wulila i n'a fɔ i datula a la cogo min na o kɛlen kɔ ka suw ni banabaatɔw donni ni ka taa n'u ye Segu lapitaniso la i b'a ye k'a fɔ somɔgɔw t'a la ni ka taa a lajɛ nanzara k'a fɔ ko ten ko ka taa kɔri ni ka identifier a jirala k'a fɔ min ye Aïssata Diarra ye n'o yɛrɛ y'an douanier ye an baarakɛ ɲɔgɔn fana don o kɔni ale tun bɛ suw la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kamanagan ani jatigɛ kɔni ye o kɔni o kun b'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka kununko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa min ni baara in kanu bɛ a la n'o ye Dɔnkibaru di ye ka taa se wa min kun ye radio Bamanankan fana ye a tun bɛ baara kɛ yen bawo émission dɔ tun bɛ a bolo yen maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na minnu ye mobili minnu bɛ jamakulu ta ka bɔ yɔrɔ la ka taa dugu dɔ la ka taa fan dɔ fɛ yalima o tɛ se ka pédale d'accélérateur ninnu ni k'u plomber wa i mana a digi cogo hakɛ dɔ bɛ a tɛ tɛmɛ o kan o bɛ kɛ sababu ye ni ka fura caman de sɔrɔ nin sirabakan kasara ninnu na wa minnu bɛ bolimafɛn ninnu fana boli u ka tabiyaw n'u ka taabolo a bɛɛ lajɛlen ka larawe bawo n'i ye fɛn kunda ta k'i sigi walan na mɔgɔninfinw caman de kɛn bɛ ka kɛ i kunna u nin de bɛ e bolo sa n'e ma taabolo ɲuman minɛ walima ni kɛwale ɲuman ma y'i la a bɛ kɛ sababu ye ni ka kasara se du caman de ma nin ye kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Bougazelli yanni Segu sira camion min ye kari bi boli ka tɛmɛ watiri kan an yɛrɛ bi bɔ tuma bɛɛ ka taa Segu kari ni i bi san bɛɛ tɛmɛ la fiya bɛ b'a da i kɛrɛ la ka tɛmɛ ten vigow hali k'a kalo yelen o kɔni e bɛ san 20 na mobili mana ye double o bɛ sɔrɔ 140 160 o tuma fɛrɛ ka tigɛ a la Bougazelli n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'express telimankɔrɔ Bougazelli i k'a dɔn sɛbɛnnikɛbaa ye Musa Jara Musa a ko tile filɛ in na kun ka gosilen bɛ min ye a ka kunnafonidi sira minnu bɛ yen Bougazelli a nkalon ni a namara de ka ca Bougazelli i k'a dɔn kunnafoni yɛrɛ kelen bɛ ko Orange Money
bo ku bina ay wa garabu ke mani vi kamana gwana wala be minnu bula Orange Money na walma minnu ba barake u bela jile kamana gwana sabula u ye kunafoni genze ka genze wasiri ki ka do bela jile ngalo ani kuma namarato kuma dama sabani kala ko i ka do kuma nye ka se ka don ma minnu nyere be Orange Money ajuba jula wasiri ki i ka do olu ye tabale goshi ninga wele dake sabula olu de Orange Money re barake la nyema bawye wasiri ki mama be woni ngono walma min ba barake i ba sura bela jile silimbe nunu dola kelina jonundo Yusufu Kulubali groupe Gara ale ye abo distributeur Orange Money mo olu ka makela min ye fatoko matrawre i ka don o ye Maria distribution ye Ibrahima Nyang ale awa yele telecom o nyama ye min ye abature ale groupe général trading o ka ma ko GGT Kalilu Dumbia Sumu Sar société des masters o nyama bayoye min ye Nana Kase ani abonyema wore minu nye masaru ye masaru Orange Mali Boubacar Sidiki olu deni Orange rabi barake dani da ika don awama wore to minu be olu bele jile silembe nunu na onyema nunu ngoni ye wele dake ka kunafoni dike uya dira ka fo kuma indoro la Yusuf Kulubali la ale me société Gara onyema ye ako ube wele dake ka nyashi Mali doma kunafoni minu yere kelembe réseaux sociaux ka ika do nyema ka don ani Mali de ka foko awa Orange Money abarakala bina gerabu ke akun ngalum babi ngalun zini ni gerabu bike gerabu ke baye olu de sabula olu de ni Orange Mali re tege bi nywan bulu o ma to minun be olu bele jele bi barake olu de bulu ako olu ni awa Orange Money olu ni Orange Mali ukatege di nyama ya fema kula gelatu ni nywanje ikadon awa ka fodi ko bina take tun makashi ko fu ka barablaka akun galunguma namara kuma labenedu o Orange Mali olu minu nyu kwa masarwi wi mo laduna ka fo Orange Money beki ka barakala gerabu mafo bi gerabu masini fasini olu ere tado ni nguna foni mbororo mi o amana tige do da dala abo karabu kuma do Orange Money produit ikado ka matrafa isawela na fami ani kewole minu mbala ka jamane ka ifo kidal gele amadu ala awa ikado olu ni Orange Money makele gele foto olu yere bulu kuma bebele jile ladonia ka fo asera jele do pass o ni kuma wara min bala war blali war tarli wal ma credit sani wal ma sarali minu mbike awaka koro akika do gela fo dingilin dala wa ulu ni mama kele jango Orange Money nyema uni gela tu ni nywande o kuma bi kuna foni di bele jile ka famu ika do gerbu make gerbu tunake uni mama be gerbu ko pumaka ni woni kuna foni mi wira ta boro don ni munya so banyi anye mimbo expression kono akabi bolla expression ma ko fo karamo ko debatu ngara nini intega do ni sababu bo sababu ndo kwa ma ko le hogo akumambe anga war maraba so do kanu e bangi do e do e Bank of Africa e kunungo ko dabali banko bawo ni ya taka laje bangi nyamo ya so ba no ya direction generally ko ni kuna foni ni ka 70 ya fasiri ke bai bawo ajrala ka fo kam ne ne ka yan wolo vla ate kono ndoma lere fla bonyongo ibai ka fo mi ni bangi no bewai akunda tugula ngwe mate do e mate bo ka tabuge ko bangi ko ni ambalaka do ko ni tila nywana uwe obeka nywan wele bojen leka so yesusiye wa mi yesusi faraka jabu bole ka bi okoni okrofo de kala sabu yesa mi ye bangi ye akasika datu lere fla kunungo manevunga na fulo marambe akonnana ma tesla ka iddo ki ganna fulo soro wani ya taka laja fana krofo boka bi ibai ka fo mi ye garadu ye atase ba police la ko ma uluko ni camion de sosolo ula ni ka seka na ni koi no yesusi gani haginai ka seka ko ni ka awale ya wa mi ye fasrika bai no ye amidu etogo ye ale ajira ka fo mi ye ni bara imbeke wati mina no bena kunungo etarata ma utukalo tleta ba san 2021 ni ya so komada sol fe mamunu be kongana wasanga ke folo ka seka ngana folo soro bai ka fo ma chama be ulukutere maseka da ukana floka wa awati no ye finitila kanu na wati ya soro fana mamunu be bangi konnana bai ka fo bele jile nyeshi le bola bawo mi ye finitila ko yo nana mamunu be bangi ngoro do Bank of Africa e ulu bele jile labo kanama wa uyajira fana ka fo mate do e mate bo ni ye onga ni giri tiglamoka ni hakina no decision e usra de bala ka tama
olu naka ye o korofo bele jile ni ka labato al nasrula amiru togo adama do ala femi ngoni ngela sabu ye ni ka bewa no e Bank of Africa Mali oni ambalaka ye ni ka u senyoma amada dola ni ka afete o baye ka fo ni korofo ye ngoni ngela sabu ye ma chama mako sala kunu ngoyi bawo mamunu ngana folo ku mara ambe bangi njaba ala bami no fleni amdale asi 2000 gonnana ma chama ma segi ganna folo soro kati hakilna ni mako ni ka anyena bo ma be duwo donge albusa ni tasmai ala ka jisma ke afurai ni bangi bay ni daga bana bangi woni ya shi folo ya faso mali ba ko ya shi folo di bangi bele tokotigi ka datu lere flangwe ma te do ma te bo anyabu soro aiwa Ahmed Godo ne gasa ya rabbi min yenin tasuma ye ala ka jisma bele ke abwaga o ka wasa ka se ka fa ma ni mi mununga na fulo beyi o ka se ko ga na fulo soro ko mako ni ko gele sala ku akilisi ne mu ya tabai soro mi na ya sama ga bole hogon kon nana Amidu Togo aka fa bo ga sirigi membulo bu ka do ka bono semengele sebe mi nuka ma hogon bo ga sirigi ika don ay wa min ye savejiri tigeli yoro nyuma de ba no ya bo ga sirigi ika do Bakari Tugola nyena ka o ka Bakari bele woni Bakari ndo so Bakari ani Mali Bakari Tugola African Bakari Bakari siriki ika don mami mana awa kalifa ro nyuma zoro abika sababu ye ka kishi fenja mama Bakari siriki ika do kalifa ro nyuma do e dine o dine to ma fo ika do dine nyema ba minu mbi jamana kono Bakari siriki ika do mimbi kalifa mina inna fo kira Mamadou Amina Tugomi oye Ousmane Madani Sherifa Aidara Bakari siriki min nya Bakari Tugola ika do atari kalifa Ousmane Madani Sherifa Aidara ma Bakari siriki kili aflana ika do anana bayata Bakari Tugola agara ansar din to agara bayamne bazrigi sebenegala ko ako abodine jakulu bami mave ananya ya asayidi Usman Madana Sherifa Haidara bazrigi ikado dangoroba asilembe bangoni na ma deba le segere nota ti ma segere bazrigi ne jamana indine nyemo ta kalaje ikado Usman Madana Sherifa Haidara akulo ba ka dala kabula kabini jinye kunungo kuma kele mimbado kele bada ala anakira bazrigi ikado ni maye alamine ikado ibi mandi Usman Madana Sherifa Haidara ikado alamine ni babulu o de la jamana ma ba minun be iye min don ite min don min dari kalfa ma bangoni na o de kacha Bakari siriki min ye Bakari Tugola ye nyana ko ka Bakari ika don abakle plan na ay bangoni segere as-Sayyid Ousmane Madana Sherifa Haidara asardini nyama ani ho conseil président ba akari kalfa la Bakari siriki Bakari Tugola kan ngalafai ma bin ngali de ke yalma criticala o keleme ka maburu bobi ka fo na warduna bela jile katige yalma o dowa ngali to mebe halno ya soro dangoroba ye aye kalu mugange bamako kaso mu bala Bakari siriki conseil na yere de juru yobara doni ka bwa ka dala Bakari nga cliff line na kuma minun bishina kuma dumande jamana warduna wu ika don fa makura wu wulimbe ka bamburuta sabon kala ko yalma o sira duwa yalma dine yere de nana ay wa hakili nana yalma o de duwa ngali to mi ko nimbe o min woni bil haki Bakari siriki ika don ay wanye na ka Bakari yala ki min bine do aka war ka sabika bu ko sobe miliyar ko non don Bakari siriki ika do ti batara wari ani kiritigala kungarle du nywana ayere kalu mugange kasola ko sai na disa Allah blala o minum bi senabi abi masira Bakari siriki ika do min nye na ka dangile atara Ousmane Madana Sherifa Haidara fe akunna na tubi o tubi ndu ni bi do ala min wole du dine na Bakari siriki o de baya ika do abul madako woro ayo ke asadini chebalum bela jile nyana Ousmane Madana Sherifa Haidara Bakari siriki ika do baya ko ni dara Bakari Tugola fe min ngofe min nya shirbuka ay du chama ngai sabene kala ko abi doni mine ko bi ni ma min ye ko ta kulaje ni ma ba minum tu kalfa shirbuka ma Bakari siriki yalma ubi du woron de nyini wa awa yalma dinere no fetadu nyini ngali to mi ko nembe o nga mana tigaw da dala akoni ndari kalfa yoro la yoro mi nabi ma kalfa yoro bo o aywe ashedu Ousmane Madana Sherifa Haidara o mi mana boala walma naso la kalfa ku nye minyi o nyela do sigato la shirbuka ikado afana ti do ngalo na ma no fe o tinya ko ni yeminyi o de kadai munye sebanye anya mi bo hogo kono akabi bolla karamo de watu ngara ijo doni karamo de watu ngara nam karamo de watu ngara Bakari ko te ko mi to jigi tetige ko te ko jika bo
awo ni ne ndega do ni sababu bo sababu no ka mako lene pana akuma be feminga ode anga ministry so mimbe na le ka bara nyeshimbe ni ngura ka se ga fie anga jamana sharia sumbawla ani mi anga jamana sharia bulumunu mbe olu be se ka kologiri ya choko mina ni ataka laje a ministry so to de ko ministère de la refondation de l'état chargé des relations avec les institutions au ministry ne raka kalamfado professeur Ibrahim Ikasa Maiga professeur Ibrahim Ikasa Maiga kene do kun tamega khalifa ala o yorobem an daga ne tayna wa mega champi ha ni ma fako apekam apekam te mi ministère de l'enseignement supérieur o yenga professeur yiga professeur première année université wa yaya kanatiga an daga na nam mi professeur Ibrahim Ikasa Maiga ibaye ka fo kene do ka nyama ya kun tamega khalifa ala mi ngoni baro belajele nu do na kunungo tarata do bena utukalo tile sabama en 2021 ataranga tunanjigi somina ode hotel salam de Bamako yi wani ataka laje ni faranyo anga kenei akle sabakon na mi na ko ni kanga kunje shini no bebe alamzama ibaye ka fo haglina chamo mena bo ni gabi wa nyeshi me femi mani soni sigimbo ka kusebe ode ya ambalaka munu ya ministry koroye debite koro musomaw ulu fara me nyanga tom jekulu babbele min kono na be wele ko refam ko ni ulu ko ni ga haglina obesega tabala to ko mina ko do anga ni refondation de l'état ko ina me anga jamana shara sumbo ye ningura mu mena fiani yele mamun nganga takanya shama ulu ga haglina obesega tabala to ko mina wani ko fo yera taka laje ko fo damne kon na ibaye ka fo fe soni sizila faminga ajirala ka fo ko jamana inselege nani amarabulo amma bela jile ka makun wele mbe kana kene ngonna ka mene ka ifo ka tase menaka wani o to menaka boy ibaye ka fo mi reform yeranya mai no ye ministry koro no ye madam maiga sina damba ye ale ko ni ya jira ka koro fo kono ka fo mi ye loi mi no tala ka ambala ko joro diga sinzi politique bunagunga ani nyemwa nyini joro la ko ni ngera muzo ma sababa bilibili ye ko wa ku ga haglina ya anu ka wuliga jo ko akunte dore goyi jamana yembe saka kolos ma tuko mina muzo joro be saka ga femi fugno kumbelu no sila salila ko ni ga wuliga jo nyeshimbe oma wa ya jira fana ga fo jamana nyemo kafu ko ba watu temena muzo haglina ka kunte lamena onga jamana ngonna na ko ga ko mi ye ko sada ye na ma do laba nununa ba ka fo balaka o go joro bat tala ka di uma wa mi ye degu mi meta ni ka nyeshu uma keno chama ngonna na o degu ka chama ba de wulika bo oka wa akala sabu ye fana muzo ga yirwali ninga se ga ke bada ye o fana bole goyi ibaye ka fo mi onga ministry mi no ye Ibrahim Ikasa Maiga ye ale ajira ka korofo kono ka fo ambala ka ku joro ka bo jamana jolila ko wa ko mi ye programme d'action gouvernementale o mi ni Dr Sugal ko kala Maiga ale mi ye chama joro fanga blo nyamai ayo fa mi nda ninga ta o feze sende mamuru nyakorla la ko muzo joro batambe akokon nana ko wa ku gani haglina yi kwatna be strafe ko wa ko mi ye haglina yi ko wati ni do na to kon nana kana wale ya fana ko fana temele ko ka boy mi ye ma sabana mi no kuma kena kono ga fara ma ba chamanga o de ye onga jamana era ga de mbaga jokulu yi do ye partenaire technique et financier yi ma mi gunno ame olu joro fa kena kono o de ye Martina Jureri ale kelengo ka korofota aya jira ka fo ambala ko ka wuliga jo fa so mali ba kon nana ko ahab ko ayela ko sebe ko bawo ko ni ataka laje ina fo professeur Ibrahim Ikasa Maiga do mi ye ministry ya asebenji ya tuko mina ko mi ye plan d'action gouvernementale mini anga chama joro fanga blo nyama président Dr Sugal ko kala Maiga ale mi yota ni gato feze sende mamuru nyakoro no ko ni blame katim gon nana no bo frontière bata sam 2021 kate 2022 ma ko mi ye muzo jora ye ka atale abjoro o tambe akonnana ko wa ko mi ye wati ni do na taw konna ye ko vembe ke sabu ye ga muzo ga joro go ni ga sebendia ni go yanga buya ko mi ye olu de mbaga jokulu ye ku no chesiri ni ga na fulu mu de taka do o dabe ni ngwe sebe mi na ya sama ga bo lene pana akonnana dawda sangari ale ga fasiri bo ma duri ne bengele ku ado mbi woni sebe mi nu ka ma l'express tele mangoro sebe ni keba atwa de ko karamogo sidibe ko aku demseniyati makin
maakɔrɔba yɛrɛ ti maa ɲɛ Bougazelli i k'a dɔn awɔ jamana min ye Mali ye a bi laban denmisɛnw de bolo maakɔrɔbaw sɛbɛkɔrɔ sɛngɛnna yelenw bɔra kalo yelenw bɔra Bougazelli jamana denmisɛn a kalo yele dɔ ye awɔ ministre Lamini Seydou Traoré Bougazelli o tɛ nkalon ye ni maa min ma daw la i ka taa Wagadugukaw fɛ yen ye fila in na farafinna faamaw diɲɛtigɛ naani faamaw u ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan awɔ nin kamalennin kun bɛ Lamini Seydou Traoré Bougazelli i k'a dɔn jama de taara n'a kelen do a ye ala ni kumaw ani dɔnniya ni hakilina min b'a la a kumanen Bougazelli fo ka hadamaden farikasi wuli bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ ɲininka nin denmisɛn nin bɛ bɔ diɲɛ jamana jumɛn Bougazelli i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye kɛnɛ a kelen taara ni to a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Wagadugukaw fɛ yen ɲɔgɔn ye min kɛra tile fila in na Bougazelli i k'a dɔn dɔwɛrɛ kun tɛ min ye hakilinaw ye olu ka se ka dɔn min ye dɛsɛ naani mɔɔw ye u jɛlen bɛ fɛn min na o ye libita ko guruma ye Bougazelli o nafa min ani taabolo minnu b'o la o ɲɛ ka se ka dɔn diɲɛ maaba olu de tun bɛ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ ka awɔ Burkina Faso min ye awɔ délégation ɲɛmaaw ye ani ambassadeurs Union européenne Burkina Faso ka taa se k'i ɲininka awɔ Mali ka ciden Niger ka ciden Bougazelli k'a dɔn lasigiden min ye ambassadeur République fédérale d'Allemagne Burkina Faso o fana tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min ye coordinateur ye Burkina sous-régional Afrique de l'Ouest to a la Bougazelli o ko min ma centre de programme des Nations Unies i k'a dɔn développement min ye représentant et résident programme des Nations Unies pour le développement o ko ma ko PNUD o fana tun bɛ kɛnɛ kan secrétaire exécutif par intérim autorité de développement intégré des États de l'Iptako Gourma coordinateur HUB sous-régional PNUD pour l'Afrique de l'Ouest Bougazelli a se ka fɔ ka s'a dan na maa kalanenw ani maa minnu bɛ kodɔn ani diɲɛ nafolobatigiw Bougazelli ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan Burkina sɛbɛnnikɛla ko hali jama ma caya ka dama tɛmɛ maa minnu kun bɛ kɛnɛ ka wasa kelen don n'olu ye olu de ye dɔnnikɛbaw ye Bougazelli i k'a dɔn olu de nafolo bɔbaw ye a ko kɛnɛ in ka min ye kɔrɔfɔ ye a samana bɛɛ lajɛlen na Liptako Gourma yɛrɛ nafa min b'a la wulikajɔ ni cɛsiri minnu bolo dalen don Bougazelli i k'a dɔn jamana minnu n'a sara dalen b'o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Wagadugukaw fɛ yen Bougazelli i k'a dɔn Mali ye kunkɔrɔtaba sɔrɔ u dara min na k'o bila ka taa nin denmisɛnnin min ye Lamini Seydou Traoré ministre do min bɛ courant ani ji kunna sɛbɛnnikɛla ko tuma min awɔ Lamini Seydou n'a ye kɔrɔfɔta dɔnniya minnu b'a la Bougazelli kabini farafinna sigira i k'a dɔn Liptako Gourma yɛrɛ i k'a dɔn min ni min kan ka k'a kɔnɔ nka a ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min fɔ yiriwa la o de ye lakana ye Bougazelli tuma min n'a bɔr'o la ani a nan'i da don katimu na k'a kelen kelen fɔ kabini mɔɔw bɛ kuma in lamɛn hadamaden tulo nana fɔlɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ nana cɔrɔ Lamini Seydou kan Bougazelli i k'a dɔn fo hadamaden kumasi bɛ cɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn hali ka danima Mali ye toaba sɔrɔ kɛnɛ in kan Bougazelli i k'a dɔn Lamini kuma min n'a tila nin na diɲɛtigɛ naani jamanabaw bɛɛ lajɛlen bara k'a wele i ta fana ka taa ɲininka i ka miiri ye mun na i bɛ mun dɔn nin na i bɛ mun dɔn nin na Bougazelli a ko bɛnkanw ni hakilinaw courant ani ji o ɲɛnabɔli joona a ye kuma minnu f'o la hali tubabubilen yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ hakaja nin kamalen in bara ka min fɔ a y'a sɛbɛkɔrɔ dɔn u dabali banna k'u kamana guwa Bougazelli Mali ka toit duman ani Mali a ka garijɛgɛba sɔrɔ kɛnɛ in kan a sababu bɔra Lamini Seydou Traoré la Mali bɛɛ lajɛlen ko sini ɲɛsigi ye denmisɛnw ye Bougazelli n'a sɔrɔ sini ɲɛsigi ye denmisɛnw ye Bougazelli k'a dɔn denmisɛnkulu min ni Mali kan ka jɛ k'a fɔ ka danaya da olu kan walima ka dugawu ye a ko Lamini Seydou n'a ma kɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛ fɔlɔ ye a ma kɛ filanan ye Bougazelli an bɛ don min na ko bi wa Lamini Seydou awɔ Traoré a ɲɔgɔnna denmisɛnnin kalannen walima dɔnnikɛla walima min bɛ bisikiw kɛ a caman den de bɛ Mali kɔnɔ bi fo k'a fɔ k'a to ten kɔrɔbalen ninnu sera sabali sa awɔ b'a mɛn ka jɔyɔrɔw di han maakɔrɔ ninnu sera sabali wallahi maakɔrɔ ninnu sera sabali cɛkɔrɔba ninnu bɛɛ kan ka t'i lafiya bɔ sa ka kɛnɛ to ninnu ma nafolo y'o fɔ maa ye wa o tɛ taa dɛ u ye dɔ sɔrɔ sa ka taa mini ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ express kɔnɔ Telimankɔrɔ express mɔgɔw karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u fo o ko ten natabasiw n'i b'o ɲini bɛɛ i bɛ taa fɛntigi de ka soda la walima bangi da la kana siga ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali horizon a bɛna sa kabali kuma ka di tezara bɛ kɛ sababu ye ka hakili yɛlɛma tuguni o fana ka ɲi kurafiɲɛ la n'a dun fɔra ko tezara bɛɛ tɛ tezara ye kelen de ye tezara jɛman de ye a fiman de ye a bilenman de ye i bɛ fɛ ka tɔgɔfɔli kɛ dɛ min ye foroko nɛrɛma ye o de ye tezara yɛrɛ a banna ye a y'o premier min o bɛ fɛ a bɔ
Boubacar Sidiki Boubacar Sy mbala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ tun kɛra a ye n bila n bɛ n ka kurusi jalasiri i b'a sɔrɔ i bɛ ɲinw de bolo kana siga ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali Horizon Mali Horizon o kuma bɛ fɛn min ka maa min ka fasiri don o de ye Lamini Bagayogo ye Lamini ko min ye Abibu Sila ye au Conseil des Maliens de l'extérieur Bada Abibu Sila e ko sɔɔni a tɛna tile a bolo tuguni wa min y'o ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o b'o kɛ tuma ni tuma n'o bɛ wele ko conférence nationale du haut conseil des Maliens de l'extérieur k'a bolo d'an bɛ ka bila ni août kalo tile 27 ka se a 28 ma san 2021 nin kɔrɔfɔ in fasirikɛ b'a ka fɔ la o wulila ka maa min sɛgɛrɛ o ye Mamadu Lamini Bane ye Mamadu Lamini Bane ale kɔni wuli ka cɛsiri o lakodɔn bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna na kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ sɔɔni min ye kunbɛn belebele ye min bɛna taa kɛ an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba dɔ kɔnɔna na n'o ye centre international de conférence de Bamako ye ka ɲɛsin conférence nationale du haut conseil des Maliens de l'extérieur ka wuli ka jɔ ma wa min ye taabolow ye ko bɛɛ lajɛlen maanalen don n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ kɛ cɛbɔ ye k'i b'i kanbɔ fo min ye nafolomugu ye o ka ye kunna wa min ye sefɔwari miliyɔn 10 ye o kɔni i b'o de da i ka dossier kan wa n'i ye kɔrɔfɔ ta k'a lajɛ min ye acte de candidature ye nafolo dalen kɔ a kan f'a ka taa sɔrɔ i sigi bɛ fa min na jamana diɲɛ fan wɛrɛ fɛ min ye conseil de base ye olu ka yamaruya o kɔni dila k'a fɔ k'e ka n'olu nɔrɔ bila o tɛmɛlen kɔ ka bɔ min ye lettre de motivation ye o fana kan ka sɛbɛn ka da dossier kan kun jumɛn in na duplicata de la carte d'identité consulaire lettre de motivation kɔrɔ ye min ye n b'a fɛ ka kɛ ɲɛma in ye kun min na i k'o ɲɛfɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'o bɔra k'a ye k'a fɔ min ye duplicata de la carte d'identité consulaire ye o fana bɛ fara sɛbɛnfura ninnu kan wa sɛbɛn fana bɛ yen min kɔni b'a jira k'a fɔ k'i sigi bɛ jamana kɔ kan n'o ye faso Maliba ye o fana f'o ka sɛbɛn diya o bɛ sɛbɛn diya i n'a fɔ n da tun la cogo min na min ye base maaw ye n'o ye comité de base ye olu de bɛ o yamaruya sɛbɛn ninnu ni ka o bɛɛ lajɛlen to e ka o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ attestation de paiement de caution i n'a fɔ n da tun la cogo min na sefɔwari miliyɔn 10 o kɔni n'o ma ye bolo i sen tɛ a la o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye wulikajɔ caman ye k'o bɛna kɛ nin ko in senfɛ wa a jirala fana k'a fɔ namara tɛ kɛ maa na min ye kalata ye maa minnu bɛ n'u kanbɔ kalata o bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna na wa maa min ni tigɛnkɔni sila la k'a fɔ k'ale ka suganti ni ka bila bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya la o kɔni o na suganti fana wa a jirala k'a fɔ min ye nin dossier ninnu ye nin bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka a lase u ka ɲɛmaaya bulonba la ka bɛn août kalo tile 11 ma san 2021 min ye Mamadu Lamini Bane ye a y'a jira k'a fɔ min ye tɔn yɛrɛ jo sariya sababu ye olu bɛ fɛn o fɛn lajɛlen fɔ k'a fɔ ko min ye tɔn ye k'a k'i sen da o sen da nɔ na wa min ye taabolo ye k'olu fana ka labato a kɔnɔna na ko nin bɛɛ lajɛlen sira k'o na taama wa min ye ɲɔgɔn sama ye o bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ ka bɔ a ko kɔnɔna na jaabi mana bɔ ale ni min maa min n'o sugandila o kɔni o na sugandi ka bila tɔn ɲɛmaaya la wa min ye jamana 77 ye olu de kɔni ka maa kan ka ye kɛnɛ kan ko wa ko min ye jamana 50 ani 5 ye 77 in na olu kɔni y'u ka yamaruya di ka ban ayiwa nin mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali Horizon kɔnɔna na Lamini Bagayogo a ka fasiri don Abibu Sila candidat don wa awɔ o don han il est candidat ayi i ye min kalan sa o t'a la dɛ Abibu ka candidat ko b'a la non o ma sɛbɛn fɔlɔ ɲɛfɔli de kɛmɛ ka bila o journaliste de wulila ka se Mamadu Lamini Bane ma a ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna n'a ma ye k'a fɔ k'i b'i kanbɔ i kan ka sɛbɛnfura minnu ɲini olu de tɛrɛmɛlen filɛ nin yanni dimanche wɛrɛ cɛ an ka tunkaranke kɛnɛ an n'an jija min ye Abibu Sila ye an ka se k'a sɔrɔ o bɛɛ bɛn yan'o ka se Boubacar Sy n bɛ n bolo Boubacar don ni ka fɔli sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate Boubacar Sy i k'a dɔn Lasine Sanu nin y'a ka fasiri ye Lasine ko a ko an ka taa Ɲɛna i k'a dɔn maire min bɛ yen u y'a bolo minɛ bɔrɔ kɔnɔ ngami i k'a dɔn ŋanamu ani sonyani yɛrɛ la i k'a dɔn Ɲɛnakaw ka maire a to a de ye ayiwa min ye Seliba Jalo Seliba Jalo dɔn ayiwa min ye ŋanamu ye e ko duguladenw dimi d'a kɔrɔ de ye sabula nin ko in kɔni a tɛna to ten a ko sɛbɛnnikɛlaw ko olu de ye kuma in sɛgɛsɛgɛ ka ɲininkali kɛ ko ka taa ayiwa nkalon jɔ maire la i k'a dɔn ayiwa entreprise ye ayiwa cakɛda dɔ bɛ yen a u k'a ma entreprise DMS Topo o ni maire bɛnn'a kan min ye Ɲɛna dugu ye k'a cɛbɔ
siraw ka bɔ I k'a dɔn a bɔ yɔrɔ ka tile ko de ma to kana lotissement ɲɛna dugutigi ani ɲɛna ka bɛɛ lajɛlen jɛna n'a ye min ye lotissement n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye dugu yiriwali ani siraw bɔli I k'a dɔn dugu ka cɛɲɛ kosɛbɛ I k'a dɔn o dun tɛ taa degun kɔ dugu yɔrɔ dɔw na ci yɔrɔ dɔw na tile min ye dugudenw ye du o du bɛɛ ka dalasi 2,000 di min ye entreprise min kan ka dugu cɛbɔ I k'a dɔn o ka baarakɛ wari bɛnna $7,000,000 ani 50,000 a n'a kunkanfɛn ma I k'a dɔn ayiwa min ye bolonɔbila sɛbɛn ye maire Seliba Jalo ani entreprise kɔni y'o kɛ ka sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen bolonɔbila hakaja I k'a dɔn entreprise DMS Topo maa tɛ se k'a fɔ olu ye ŋanamu kɛ sabula u ni ɲɛmaa bɛnna min na olu kɔni y'u ka baara kɛ I k'a dɔn awa k'a jɛya ŋanamu t'a la nka dugutigi min ye ɲɛna dugutigi ye min ye Batumeli Jalo I k'a dɔn ayiwa o kɔni awa min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye ni min kɔni kɛra bɛnkan ye maire ni awa entreprise ni ɲɔgɔn cɛ dugutigi ni dugudenw tɛ awa ko dɔn a la o tɛmɛnen kɔfɛ n'i kɛra maire ye danganw de b'i la conseillers de bɛ yen n'i ma ɲɛ ko kɛli kɔ ni jamana ko don olu kan ka bɔ a kalama conseiller 25 olu bɛɛ lajɛlen k'u ti contrat ko in kalama a kuma ma f'u ye bolonɔbila sɛbɛn a ma k'olu ɲɛna o kuma ko in kɛra kɛcogo min na olu t'o ɲɛdɔn o tɛmɛnen kɔfɛ dalasi 2,000 min n'o kan ka sara dutigi bɛɛ fɛ lotissement kama dugu kɔnɔ a ko I k'a dɔn ayiwa min ye du 500 ani 70 ani 8 ye I k'a dɔn olu ma mɛnna o ko fana na sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni a bɛ maire bila kɛnɛ ka a malo kɛnɛ don sabula nin wari ninnu I k'a dɔn jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ min kɔni ye maire a na kɛ a kelen de nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a kelen de wari in bɔbaa ye a kelen de wari in dunbaa ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'u lajɛ min kɔni ye Seliba Jalo ye maire kɔni kɔnɔ bi e ko jɔyɔrɔ ka ɲi de sabula ayiwa min ye dugu yiriwali ye caman y'a jira k'a fɔ kabini ale kɔni kɛra maire ye I k'a dɔn ayiwa a ma se ka fɛn kɛ fɛn ye a ma se ka foyi kɛ dugu ye ayiwa min ye yiriwa sira ye wari minnu bɛ sɔrɔ mairie la ale kɔni da kɛn bɛ diɲɛ da ye a bi panga walaki ani diɲɛ ko dama de kan k'a kɛ sɛnɛbaatɔ kelen bɛ ka dugu fa sabula sɛnɛkɛla o ye sɛnɛbaatɔ ye olu bɛ musaka minnu sara dugu kama n'a fɔra k'e kelen k'i da u bɛɛ kan u ye kɛwale min tɛ ka dugu sɛbɛnnikɛla ko dugudenw kɔni u nisɔngoyalen don a kɔrɔ bi ni Ala yɛrɛ ma jan a ko mankan dandan nin kun ye sɛbɛn ye Lasinɛ Sanu ka sɛbɛn don an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de waati wɛrɛ hali ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako n'i y'a ta k'a lajɛ min e ko sigi kɛ n tɛ ka hakilina don o kɔnɔ bi wa ka bɛn Alamusa ma maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye Laya Jara ye section administrative de la Cour suprême olu kɔni jalakili sɛbɛn min kun donna M5 RFP fɛ ka ɲɛsin CNT sigili cogoyaw ma o jaabi sigi kɛn bɛ k'o kɔnɔ ka bɛn Alamusa nata ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kɔrɔfɔ kunfɔlɔw ye a kunfɔlɔ ko jaabi in kun kan ka bɔ kununko tarata nka o bɔla a ma wa min ye maanifin bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ kɛ I tulo kɔni dayɛlɛ jaabi in mana na bɔ ka kɛ fɛn min ye bɛɛ lajɛlen ka sigi ka o kɔnɔ ko in yɛrɛ k'a sɔrɔla cogo di dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ M5 RFP olu kɔni wulila ka taamaw boloda jamana seleke 4 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya min y'an ka faaba ye place de l'indépendance u ka dusumakasa ani k'o jira bɛɛ lajɛlen na u y'a jira fana u ka taamaw senfɛ k'a fɔ min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye u ka taa ka bɔ an kunna n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a ma ɲɛ min na a kɛla o ye uti kalo 18 san 2020 tɛmɛlen I b'a ye k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a ye wala sɛmɛlen kɔfɛ I b'a ye k'a fɔ min ye CNSP n'o ye Sɔrɔdasiw ka jɛkulu ye o kɔni kun nana ka ko bɛɛ lajɛlen ta ni k'a kɛ u yɛrɛ ta ye wa u ma bɛn M5 RFP ɲɛmaaya bulon ma waatinin kama min ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye o y'a sɔrɔ a ma suganti k'a kɛ an ka cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaa ye wa a ye jalakili sɛbɛnw don ani M5 mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan jalakili sɛbɛn n'o ye plainte ye ka t'o don CNSP o sigi cogoya o kama min ye CNSP ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ CNSP n'o sigina olu ka hakilinaw ma ta a kɔnɔna na bala wa min ye CEDEAO ye o fana kun kɛn bɛ ka bamuru y'an kan kun jama min ye jɛnsilina ni tɔnba fana ye n'o ye communauté internationale ye olu fana y'a jira k'a fɔ taabolo min ni denkan dɔ min n'o bɛ anw ka faso Maliba kɔnɔ a waatinin na k'o kɔni o t'a kɛ sabu ye ni ka danaya o ka se ka tadi ka da anw ka jamana kan o senfɛ sa I b'a ye k'a fɔ nin jalakili sɛbɛn donnen kɔ a kɔni min ye juge ye o y'a ko lajɛ k'a larawe k'a taa ni ka segin o y'a jira
ka fɔ min ye hakilina ye k'u nanu hakilina di a kan ne ye section administrative minnu bɛ Cour suprême kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ jaabi ninnu kɔni kun kan ka bɔ kunungo tarata ko nka ko a bɛ bɔ a ma ni k'a bila alamisa la n'o ye sini ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka sogɛli min kun y'a jira k'a fɔ ko CNT ko o kɔni ko fɛn dɔw k'a sigina k'a ma sigi jamanadenw ye ko wa ko sariya bolo man ka ta ni ka kalifa a la wa danaya man ka da a kan kɔsa in na ale yɛrɛ sigilen kɔ kalo 10 ani fɔ min ye waati kunguru ye a kɔni programme min dun b'a bolo n'o ye programme d'action gouvernementale ye a taa la o CNT kelen maaw ɲɛkɔrɔ ka taa o ko ni ka o bɛɛ lajɛlen ni k'o maritaba kosɛbɛ wa i b'a ye k'a fɔ a donni kama maaw n'o ye CNT kɔnɔmaw ye n'o y'a membre ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛna ni k'u fanga fara ɲɔgɔn kan maa 100 ani kɔ k'a jira k'a fɔ a ka hakilina ye n'o ye programme ye PAG in f'a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ se ka tɛmɛ n'a ka baara ye wa maa b'i yɛrɛ ɲininka fana min ye nin dɔgɔkun 6 tɛmɛlen kɔfɛ Sogɛli Kokala Mayiga a taalen kɔ ni ka taa tɛmɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔla la o kɛlen kɔ ka ɲininkaliw ta ka tɛmɛ a la ko yalima section administrative minnu bɛ Cour suprême na o ka jaabi a bɛna dankari kɛ o la wa a bɛna jɛ ni CNT ye o ka tilebanjiya ye wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa min ye a ka nin taabolo in ye ko yalima min ye nin juge ka jaabi ye a tɛna kɛ sabu ye ni ka dankari kɛ jaabi bɔli cogo ɲuman na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye wele sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don Bɔrɔsiri i k'a dɔn waati dafara